Mali an ka wuli dɛ an ka wuli k'an jɔ trop c'est trop sinon ninnu ka sira t'an na dɛ an de bɛ wuli k'an jɔ n'an ma wuli k'an jɔ an bɛɛ bɛ sa yan. La santé, c'est un droit. L'éducation, c'est un droit. En Akria, en Kalango, trop c'est trop. Trop c'est mort. Trop c'est trop. Trop c'est mort. La santé, c'est un droit. L'éducation, c'est un droit. En Akria, en Kalango, trop c'est trop. Trop c'est mort. La santé, c'est un droit. L'éducation, c'est un droit. en Akria. On vient depuis ntɛnɛndon n'o bɛnna marisikalo tile 27 ma an bɔra ka na yan kɛnɛ kan an mana dɔ wɛrɛ la parce que an y'a jateminɛ ka fɔ jamana kɔnɔ sisan grève cayara f'a nana se dɔgɔtɔrɔw ka grève ma komi a b'a kalama cogo min na banabagatɔw ka ca an bɛ jamana min na fantan jamana don bon n'a fɔra o grève kɛra dɔgɔtɔrɔw taara grève la semaine 2 f'a nana se semaine 3 ma jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka kuma mɔgɔ si tɛ k'i da don a kuma na mɔgɔw ninnu de bɛ ka sa diɲɛ don o don mɔgɔw bɛ ka sa parce que mɔgɔ tɛ yen nɔ mun bɛ se ka fɔ ko ka u mago don banabagatɔw la o kuma na an fana bɔra ka na an ma bɔ ka na dɔ wɛrɛ la dɛ an b'a fɔ k'an bɛna gouvernement kɛlɛ an b'a fɔ k'an bɛna médecins kɛlɛ anw bɔra ka na fɛn jumɛn na anw ka droit yɛrɛ ye fɛn min ye c'est à dire an ka hakɛ ye mun ye o de jamana ɲɛmɔgɔw ka se k'u jɔ an ka kɛnɛya ko an ka balo ko ani an ka kalanko kɔrɔ o kuma na n'anw bɔra ka na o kɔnɛ kan sisan ka na o kuma fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka se k'u jɔ o jɔyɔrɔ la u ni médecins ka se ka bɔ ka se ka sigi ka kuma kɛ ka se ka dɔ wɛrɛ kɛ ka se ka jamanakɔdenw lajɛ cogo min na gɛlɛya min b'u kan gɛlɛya ka se ka boli ka bɔ jamanakɔdenw kan parce que anw tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko ni faama ninnu dɔw banana olu bɛ avion de ta ka taa jamana wɛrɛ kan ka se ka taa furakɛli la mais an minnu bɛ yan n'anw ye fantan ni se t'anw ye ka avion ta se t'anw ye ka taa clinique la se m'anw ye o ye ka taa dɔgɔtɔrɔsoba ninnu la cogo min na an bɛ se ka furakɛ fitinin m'anw ye an bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ n'a fɔra k'o fana tɛ se k'a kɛ ko mɔgɔ si tɛ ka kala bila i ɲɛ na ka wusa o de anw ye jamanakɔdenw de an n'a ka kan ka se ka wuli ka se k'an ka hakɛ ɲini jamanakɔ ɲɛmɔgɔ fɛ parce que u sigikun ye o de ye anw bɛ yan o de kama wa an b'a ɲini maliyɛn den bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka se ka na fara an kan ka se ka nin kumakan nin ka se k'a fɔ cogo min na jamanadenw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la anw bɛ yan fo ka taa fɔ waati min na ko sɔrɔla nin ko la parce que an tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw ka taa grève la ten kudayi k'a fɔ ko foyi tɛ bɔ a la fo que jamana ɲɛmɔgɔw ka sigi ka kuma kɛ n'u ye kumakan dɔw ka sɔrɔ k'a fɔ jamanakɔdenw ye dɔgɔtɔrɔw bɛ baara daminɛ cogo min na mɔgɔw bɛ se ka taa furakɛ saya mɔgɔ si tɛ se ka saya bali mais i seko ye mun ye ka se k'o k'a la dɔgɔtɔrɔw ka se ka sigi ka taa dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ ka se ka taa mɔgɔw furakɛ depuis nin ko in yɛrɛ daminɛ lundi don fɔlɔ an nana yan u nana o y'a sɔrɔ presse komi aw yɛrɛ bɛ yan bi aw yɛrɛ ɲɛma la don lundi la u nalen u nana sɔrɔ presse wɛrɛw bɛ yan n'o ye kunnafoniladilaw ye u y'olu gɛn k'olu ka taa ka bɔ yen en même temps commissaire ye mun fɔ an ɲɛna k'u ye kumakan sɔrɔ ka bɔ sanfɛ ka se ka na anw minɛ k'an bɔ yan an y'a f'u ɲɛna an bɛ jamana kɔnɔ an bɛ sariya jamana de kɔnɔ wa foyi tɛ se ka kɛ ni sariya tɛ décision foyi tɛ se ka ta k'a fɔ laɲini foyi tɛ se ka kɛ ni sariya ma se ka jɛni mun ye an y'o f'u ɲɛna anw bɛ yan sariya de kɔnɔ wa anw ma bɔ sariya kɔnɔ madama n'anw ma bɔ sariya kɔnɔ u tɛ se ka fɛn k'anw na o don na u taara diɲɛ don o don u bɛ na u bɛ turu cɛ bi ta kɛra mun ye u ye polisiw ci komi aw y'a kɛlɛ kɔlɔsi kɛ cogo min na polisiw nana bi gendarme fana nana u ye mun fɔ an ɲɛna u y'an ka banderole bila n'an ka fiche b'an n'an ka kumakan bon kɔnɔ u y'o minɛ an na ka tila k'a fɔ an ɲɛna k'an ka don kɔnɔna na mɔgɔ t'an ye yɔrɔ min na ni mɔgɔ t'an yɔrɔ nafa jumɛn an tɛ to an ka so an y'a f'u ɲɛna an tɛ taa yɔrɔ si an bɛ to an nɔkɔrɔ la wa an tɛ bouger ka bɔ yan ko bon ko yala anw bɛ sariya kɔnɔ wa an y'an question sigi u yɛrɛ ma ko yala u yɛrɛ fana bɛ sariya dɔn wa n'olu bɛ sariya dɔn est ce que olu bɛ se yan n'u bɛ sariya dɔn u tɛ se yan parce que sariya y'anw yamaruya déjà k'a fɔ ni mun ma bɛn i ma n'a ma diya i ye i bɛ bɔ k'a fɔ k'a fɔ nin ma bɛn ye mun ka gɛlɛn o ye ka tiɲɛni de kɛ anw ma tiɲɛni kɛ o an sigilen bɛ yɔrɔ kelen de parce que fɛn min ma bɛn an ma an y'o fɔ cogo min na u ka se k'a mɛn ka tulo la k'a fɔ fɛn min bɛ yen nɔ jamanadenw bɛ nin ma kɛ u jimi sira fɛ mais n'a y'a sɔrɔ an ye tiɲɛni de kɛ là on est d'accord mais an ma tiɲɛni kɛ k'a fɔ k'u b'an bonya anw k'an tɛ bonya u nana u y'an ka banderole minɛ ka taga o banderole o sɔngɔ ma ca o 5000 de u k'o minɛ ka taa sini an bɛna nin banderole kura ye parce que anw ta tɛ dɔwɛrɛ ye foyi ye dɛ degun b'an kan pour que ka se k'o yira welewelekan bɛ ne bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma a sigira jamanakɔdenw de kama 2013 jamanakɔdenw de wulila ka danaya ta k'a d'a kan cogo min na jamanakɔdenw degun b'u kan a bɛ se ka se k'o wuli ka bɔ a kan o degun na n'a tɛ se a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a jɔyɔrɔ ye jumɛn an dɛsɛra aw de ye danaya ta k'a d'an kan n ka se ka nin baara kɛ n ma se k'a kɛ tiɲɛ yɛrɛ la a y'a ɲini cogoya wɛrɛ la ou bien n'i y'a sɔrɔ a sigira maliyɛnw yɛrɛ de kama a ka wuli k'i jɔ ka wuli k'i jɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ mɔgɔ si tɛ yen nɔ k'a fɔ k'i bɛ se k'a bɛɛ kɛ o mais o le minimum fitinin min n'i bɛ se k'a kɛ i ka wuli k'o kɛ kana kɛ ten dɔrɔn n bɛ avion ta ka taa yɔrɔw la ou bien n bɛ conférence baw organiser o tɛ o jamanadenw mago bɛ fɛn min na kɛnɛya kalanko ani dumuniko n'o tɛ ka se ka sɔrɔ nafa foyi tɛ président ka président la nafa foyi tɛ ɲɛmɔgɔ ka ɲɛmɔgɔya la o ɲuman ye min ye o ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la filanan o ye jumɛn n'o ye jamanadenw yɛrɛ ye
an bɛ mun fɔ jamanadenw ye ni ko gɛlɛyara an bɛ wuli k'an jɔ de dɛ n'i y'a mɛn fanga ninnu bɛ yen u bɛ anw de kama aw bɛ anw kama n'anw yɛrɛ tɛ ka se ka wuli k'a jɔ ka se k'an jɔ an jɔyɔrɔ la ni mɔgɔ min t'an lamɛn dɛ an k'an sigi yiri kɔrɔ k'an sigi so kɔnɔ ka kumaw fɔ u tulo foyi t'a mɛn o ɲuman ye min ye an ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ni mun ma bɛn an ka se k'o f'u ɲɛna u ka se ka fɛn ta ka min bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya jamana bɛ se ka taa sira kelen kan an bɛɛ bɛ se ka jamana ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ o de kosɔn a tɛmɛna a dan kan trop c'est trop an bɛ yan nɔ fo ka taa fɔ kuma sɔrɔla ka se ka mun fɔ an ɲɛna. Trop c'est trop. Trop de morts. Trop c'est trop. Trop de morts. La santé. C'est un droit. L'éducation. C'est un droit. An ka kɛnɛya. An ka kɛ. An ka